jamana kɔnɔ o ye mun ye gɛlɛya bɛ yen nɔ citerne minnu bɛ ka jeni an bɛɛ ɲɛ b'a la les images sont là jamana gɛlɛyaw de don jamana sɛgɛn de don et les états passent par ces étapes là mais il faut que an ka jamana ɲɛmɔgɔw qu'on fasse d'abord face à la réalité ye mun ye bi o ye k'a fɔ ko carburant de tɛ yen ni carburant feereli daminɛna 8 heures i bɛ se midi ma yɔrɔ mɔgɔ kɔni bɛ bɔ tilegan fɛ kɔni e tɛ carburant sɔrɔ sisan donc o minnu bɛ yen nɔ il faut savoir gérer ça parce que kunun hali station dɔw bɛ yen nɔ olu ye bege multinational ye olu ye jamana wɛrɛ station nalenw ye an tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ kɛ i b'a sɔrɔ olu tun bɛ mɛn feere la quoi olu ka mais sisan olu fana ka carburant de bɛ ka ban donc il faut que jamana ɲɛmɔgɔw ka nin ko in ta à bras de corps u ka se ka je pense que u y'o baara dɔ kɛ ka ban kunun min ye premier ministre tun ye comité de crise ni comité de crise convoqué la ko crise de oui allez électricité côté on voit les retombées on avait 12 heures d'électricité par jour mais maintenant à tes 12 heures je pense que c'est 6 heures c'est la case de départ là quand c'est midi quand on coupe à midi il faut attendre 0 heures pour l'avoir après on va être que bon donc à 12 heures mais à 12 heures il y a droit à bon par exemple si on te donne à 0 heure 4 heures ou tu vas après on te donne à 9 heures. Si je ne me trompe pas, le samedi et puis le dimanche sans fil, le 24 heures de Masoro. Sans fil, il y a 24 heures de Masoro. Et bon. Carburant, moi j'ai reçu un appel à Kouchala, là où on dit logique là. Si ça olu korola de fallait station et logique là jagoya ye a ka kɛ parce que citerne bɛ ka jɛni an bɛɛ ɲɛ b'a la donc citerne tigiw se ka risque ta k'a fɔ k'u bɛ na n'u ka fɛn ye c'est clair donc c'est une réalité qui est là et c'est normal de le dire c'est bon dénonciation tɛ parce que bɛɛ b'a dɔn min bɛ ka kɛ an tɛ ka dénoncer lié et tout on sait ce qui se passe dans les pays on dénonce nos quotidiens. On va vers les il faut ajouter au point info. Point info. Mais bon, avec un vas-y, Doni, d'accord, Diego, Amita Bi, Amita sur l'axe Bamako-Ségou, que des enlèvements se multiplient sur l'axe Bamako-Ségou. Les enlèvements commencent à se reproduire sur l'axe Bamako-Ségou en moins de 112 heures. Plusieurs personnes ont été enlevées par les groupes armés. Hier, un véhicule pick-up appartenant à l'Office du Niger avec 2 personnes à bord ont été interceptées en venant de Bamako. Insécurité sur l'axe Ségou-Bamako. Le président du conseil régional de Ségou, Sia Kadamele, et son chauffeur ont aussi été enlevés le vendredi 3 octobre sur le même axe. Selon les sources locales, le président du conseil régional de Ségou devrait venir à Bamako pour une mission, mais il n'est jamais arrivé à destination. Pour le moment, ces différents enlèvements n'ont toujours pas été revendiqués. Kona la disemena ka foko sego ko pick up do kon kunana mi mais bon office du Niger kon konna la ni mafla kon kuma akono ko lu kon enlevera kakla tuguni sego président du conseil régional ali fana kon enlevera kun kanga na Bamako aka timseni ndowla uye ali fana enlever amedo ke ala ka sigini manunu bela jarale ye unuma gwa demela ni amolola ametani école ta ko kuma Youssouf Kounia kuma fasisan ko école ta koni ko damnena les enseignants n'ont toujours pas repris une semaine après la rentrée scolaire les cours n'ont pas encore repris les syndicats de la synergie sont toujours en arrêt de travail pour non-paiement des salaires ce mouvement d'arrêt de travail observé par les synergies régionales de Dioula, Kaya, Tombouctou, San, Kita, Koutiala, Koulikoro, Gao et Bamako aussi s'ajoute celle de Sikasso, le CNEC ainsi que la coordination au bureau régional du syndicat national et des travailleurs de l'éducation du Mali, Sinatam du district de Bamako. En effet, l'ensemble de ces syndicats exigent le paiement des salaires de tous leurs militants victimes de dysfonctionnement de la procédure SIGRE. Aussi d'autres syndicats de l'éducation, à savoir le Santec, le CINEM, le CPC, le SPC, le SIN-PDL, le FENAR, le SINASOP, AM et SENT ont déposé un préavis de grève de 112 heures à partir du 8 octobre suite au licenciement des enseignants des établissements privés catholiques. Donc, à déterminer que foko école to koni kumbulo dala mali fanta anani bala jarale na mati déterminer que foko fukata se bido ima ko école chamambe ino lu koni ma reprisike notamment kaika ou feino joila ka ou feino mopti Tombouctou San Kita Koutiala Koulikoro Gao Bamako fana alibala ale nisika soko koni feino ni
waati na disemina ka fɔ ko enseignant caman kɔni ma ka baara daminɛ pour cause a fɔra ko sigiri kɔni ye lisi dɔ kɔni kun bɔ lisi min kɔnɔna la a kun fɔra k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu ye travailleur fictif ye donc olu ka lisi kɔni kun bɔra ani fana ni sara dɔw bɛ yen nɔ minnu ma sara minnu ka sara ma se ka kɛ san tɛmɛnenw la olu ka saraw fana bɛ juru la ani dysfonctionnement olu fana bɛɛ b'a kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma kɛ a fura ye ni an bɔr'o la an bɛ taa gawukaw fɛ yen nɔ o bɛɛ ye o grève ko in hukumu kɔnɔna ye a jateminɛ k'a fɔ ko grève de 120 heures des enseignants le mot d'ordre de grève des syndicats de l'éducation de Gao a été reconduit du lundi 6 octobre 2025 au vendredi 10 octobre 2025 soit 120 heures. Cette décision fait suite à une assemblée générale tenue le dimanche 5 octobre 2025 à la Bourse du travail. Selon les responsables syndicaux, la grève pourrait être reconductible à l'absence d'évolution concrète de la situation. Ils appellent également l'ensemble de leurs militants à respecter strictement la mobilisation dans toute la région. Donc, on fait une an bɔra ka na ni grève ko kuma min ye o ko kelen de fana bɛ yen olu kɔni ka grève daminɛna bi n'o ye le 6 ye o grève bɛ se ka taa fo 120 heures la n'o ye heure 100 ale ni 20 kɔnɔna ye ka taga fo le 10 octobre la ko wa fana ni n'u ka laɲini minnu kelen bɛ k'a kɛ pour que grève ko in a ka se ka jɔ ko ni olu bɛɛ ma se ka kɛ a tɔgɔya kɔrɔ la ko grève in bɛ se ka don dɔw bɛ se ka fara grève in kan an bɛ dugawu kɛ o fana na ala ka daɲuman don a ko la ni an bɔr'o la bi kun ye ouverture dans le cadre de l'ouverture de la session ordinaire d'octobre 2025 du CNT. Les invités d'honneur étaient le Niger, le président du Niger ale kɔni kuma an fɛ yan nɔ ale ni Burkina premier vice-président Chini an bɛ na ni o information ye an ka point info kɔnɔna la ni an bɔr'o la an bɛ sɔrɔ ka taa indicateur du renouveau sanfɛ olu kumana ko rentrée scolaire